kabeni arabado octobre kalifile follow walanta kera mali jamana fantan na bela konna na samba flani muganduru samba flani mugani woro togola kalu dama ukeli ko fe sengla fiya bola kalandium fe uri andu kan bodu kuna funi woro na fana wala wala kala la silin kono ayo bismillah ambalima bamanan kameno maliko nani maliko kan wali manufuli ubenyishia ukelele na bela jile mafia fausi gorola kafonya na kwa bismillah kwa biba mananga kuna funi sorole unkene ekonomi na wala wala lichama kiawi maliku na funi au anijia fawore kuna funi ula inafukumi anya au klola somi bakuruba kuna funi na kaba kabeni arabadu oktobru kalu klifolo walanta kera mali jamana fantan nani bela jile konana samba flani muganduru katasi samba fla ani muganu woro tola école diun uyu kunda kalanta kalansuka chama kun koroto lindu unini sonja utara kata kalandamne kawla dunia kafo madarasa so sarzi waza kononana kalan wulila yifana kasangani école towi angaje anga Abdul Karim Sako ani Abdoulaye Sogodogo ka sorole unyamada kalanta binakunka Nyina kalanta barawu anu dona Medersa Franco Arabo Sare Ziwada yorola ni anga drapeau yereliye ni o barawu kera ni jonjon dali bamanankana ni ngone sankwa barawu damne ni kalanko nasraw fe duguma kalandew oluye kalo saba sengala fia boko fe kalandew ani karamboye Medersa Franco Arabo Sare Ziwaza ale kone labon bela jele sabati wala sa nyina san akalon ka ke demsenu bolo lafia ni hakilisigi konana femi Sare Ziwaza yara sikili folo ani flana o bela jele me nyongo soro akono premier sikili ni o kalande ulaje obeta ma keme shegene bi wolofla ani worola karamogo muga ani kele ulebe ku kala bara nyedon kono femi second sikili kala ne keme drone bi kononto ani shegi olu de ferebe worola olu fenebe maminu nga boloka we karamogo tan ani konontonye ni kalanta don fola we nusoja do e kalanu chamambolo sango minu mebo classe fitinu na kata sanfe classe ula inafo Mohamed Kamara ni alebe classe konontonana alhamdulillah ne laben chamange murajao ni ka taninga sin ka leçon ka vraiment laben no nyina ko sobe nyina de fusro le kam bon mi se afo be kala jija da chesri ni chesri fena ibn nafa sorala donc de fusro li avec chesri an jija de bolo na la sona begi chesri na la sona bu soro femi administration era no kalanso era barakelawi o ya era ka fo nyina san koni abaro tabulu no anundo e abu nusoja baw abelebele do e ka fo dati mi fora no ye kalanta ye ku sera ka bo asrafe o mi masaka ke salunta me yani nyabla barola kalanta fa la nye dimashi temeni anye dimasa wole ka wolon be wala na farnyo ka kuruna ka kuruna bela jele nettoyer ganya ani classe kon law o ko fe anan dimasa ka bureau fa sigira parce que bureau do be dimasa to la kala no sigira kalanta yere be nya chogodi ani san temeno fe kera chogomina pour que am sa nyina ta fa la ben chogomina anul sigira akli jabo chamange pour nyina baro sigira nya wala wori kara baradam no follow nyina sayna kalanta ambi ala fu ala ka ala taluka barkada sabu nyina kalanta abola akela akechogola la ini gelam binye o kela gele afu masoro akono no te salo ay gele ya chama soro ka sabu ke jiko ka sarawi mo na loger kala rola mais alhamdulillah nyina sayna dati min tala o blala asraka wa baradam la o fanana actuellement maître bay kene soro bison malayna sabu kabi kunungu rentrée scolaire folie an cila se maître bema o kana anga sigi anga rayon do ke kala benga ka bison madama ala fona sona o benana an nyonyi ka mise en place o ke no de ye la bemu nganga ke ko lu bebla senka ka klatuni o kanga préparation mo nga so madaina ka pu mo de ministère mo ko yelle sondo de krengere ko di ama o ko la benga kana no so madaina o kana dikala ne o fona ma dimsenu kala do no ka kalanko ye o te makelen ka barai o hukumundela karamogo ani kalandi somogo bela jelen ka ku tege di nyogoma ka se ka dimsenu deme kalanko nasraula o hukumunde konana karamogo ye wulewule ka nyeshi de masauma u bela jelen ka u jorofa ka fara karamogo ka chogomina kalanko abisega sabati u bolo brango memini de masauve u janto deuna do mana bo so ba kala se ko la wa blale metru kungola menu bora ko la fana ka se so wa blale masauve na kungola wala kalamu meke de kuya nous sera so de masauve la jubulu pour que bara mi nyachogomna pour que la ine mi mbe so soro chogomna wala wole mi toujours kala se de masawma
an bɛ o de ta ni ka segin kalan ta la u bɛ ye u n'an bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni denmisɛnw donna kilasi kɔnɔ ka ban n'u y'u kɔ don san bɛ ban an t'a dɔw y'an ɲɛna tun bon n'i y'a mɛn kalanyɔrɔ n'i y'a mɛn denmisɛnnin lamɔ cogo de don o la an b'a ɲini parents d'élèves fɛ wele min bɛ an bolo n'u y'an ka cikan sɔrɔ heure o heure sanga o sanga u kana fara an kan an ka jɛ an ka baara kɛ ka dugawu kɛ ɲinan san kalandenw ani karamɔgɔw la ala k'a ja. Amin ya rabi, ala ka ɲina kalanko kɛ fɛn basigilen ye. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ groupe Banina Bɔnaw kanubagaw u ye anniversaire kɛnɛ dɔ sigi sen kan ko boloda walasa ka se ka sherifu kanu anu bonya jira. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔra an fana karamɔgɔ Seyid Sherifu Usman Madani Haidara ka denbaya tɔgɔ la min senfɛ alikuranɛ sanuma kalanni kɛra ka caya. A kɛra ka bɛn tarata septembre kalo tile 30 ma Bangoni Janginɛbugu la. Awa Jabate ani Nuhum Kone olu de tun bɛ yen nɔ Sherifla TV Jabarani so tɔgɔ la. Groupe WhatsApp Banina Bɔnaw y'a yamaruya ta ani ka anniversaire belebele ɲaɲa kɛ ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma n'o de ye ka bonyamasegin k'u ye k'a jira la k'a fɔ k'u kɛra sababu ye ka se ka olu bilasira ɲuman kan ni nin kun y'a atako sabanan ye wa sani kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen k'i nin don o y'a daminɛ ni kuranɛ kalan sanumanba ye ni ka se ka dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na u bɛ baara mun na jamana kɔnɔ o ka se ka jija cogo min na ani olu yɛrɛ bɛ baara mun na n'o de bɛɛ ni tilenɲɔgɔnya ka sabati o bɛ se ka sinsin hali bi kuranɛ kalalaw yɛrɛ ye dugawu ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin groupe Banina Bɔnaw bɛɛ lajɛlen ma k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ sira mun kan k'o ye an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka yamaruya ye n'o de ka bɛɛ ni tilenɲɔgɔnya sabati jamana kɔnɔ ni ka silamɛya yɛrɛ jija ni ka kanu don funakeninw bɛɛ lajɛlen dusukun na. Haka jani anniversaire in kɛnɛ kan maa caman kun bɛ yen nɔ maaba caman kun bɛ yen nɔ ni ka se ka kɛnɛ ɲɛnamaya fo ka taa se an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka denbayaw fana kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na walasa ka na nin kɛnɛ ɲɛnamaya cogo min na. Banina Bɔnaw maaw kelen ka kuma ta olu y'a ladɔnniya k'a fɔ k'olu nimisi wasalenba don wa olu b'u cɛsiri ka se ka baara kɛ ni an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen n'o de ka sira ɲuman ta ni ka silamɛya yɛrɛ jija jamana kɔnɔ fo ka taa se bɛn ni tilenɲɔgɔnya ma. Invité dɔnniya minnu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na olu y'a ladɔnniya k'a fɔ k'u bɛ Banina Bɔnaw bɛɛ lajɛlen fo u ka nin cɛsiri la ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma k'u ka dɔn k'a fɔ u bɛ baara mun na jamana kɔnɔ k'a dɔnnen don ani ka dugawu k'u ye barisa u ye fantanw jigi tugu ni ka se k'u ɲɛji fana cɛ. Golongansigi kelen ka kuma ta a balimaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale ye foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin Banina Bɔnaw bɛɛ lajɛlen ma u ka kanu na ka ɲɛsin olu ma ani ka jɔrɔw la fana k'u nimisi wasalenba don ni n'a ɲɔgɔnna caman k'u b'u fo k'o waleɲuman dɔn hali bi u bɛ baara mun na u k'u jija ni maa min kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kelen ka kuma ta u ye foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma u ka cɛsiri la jamana ka ɲɛtagako la ni k'a ɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ fɛ fo k'a se ansaruw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa hali bi bɛn ni kelenɲɔgɔnya mun sinsinnen bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na a ka jija hali bi u kana kɛ fitinɛn tabaga ye u ka kɛ bɛn ni kelenɲɔgɔnya sinsibaga ye nin duba in kɔnɔna na barisa u cɛsirilen don jamana ka ɲɛtagako la fo ka taa se bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani silamɛya jijali la jamana in kɔnɔna na. Ka nin kɛnɛ sanumanba in yɛrɛ kun cɛ ni jɔnjɔn dili ye groupe WhatsApp maaw minnu ye baaraba kɛ ni maa minnu ye bɛɛ lajɛlen da ka médaille di olu ma ani ka iPhone 17 Pro Max di Seyida Ina Haidara ma ani ka tableau d'honneur ba di Abama a ka cɛsiriba la tɔn in kɔnɔna na fo ka taa se dɔnkili dumanw dɔn catiribɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ka se ka kɛnɛ ja cogo min na fo ka taa se gato tigɛli ma n'o ye Banina Bɔnaw ma o ka anniversaire belebele ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fan fɛ. Ayiwa an bɛ to ni anniversaire in kɛnɛ kɔnɔna na min labɛnna groupe WhatsApp Banina Bɔnaw kanubaga fɛ an ka nisɔndiyakanw lamɛn. Hakilina min y'an bila ka nin kɛnɛba in sigi san o san komi alakira sanuma mɔden sanuma ala u mɔkɛ n'o de an kuntigi Muhamadu ye san o san an fa n'an karamɔgɔ ale de sababula bɛɛ y'a dɔn ko an kuntigi Muhamadu ale ka mawuludu kan ka kɛ mawuludu bɛ kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na donc ale mɔden minnu b'an bolo yan nɔ a mɔden min b'an bolo yan n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya donc an fana b'olu ka anniversaire kɛ san o
Wusa ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ya an dɛmɛ nin baara in na Ala ka bɛɛ lajɛlen sɔn sija ani kɛnɛya la diinɛ in tɛ dɛmɛ ni nafolo tɛ Ala ka nafolo fɛrɛntan surutu an bɛɛ lajɛlen kan Ala ka sirifukanu fa don an na n'a donna an na Ala kana fura sɔrɔ ala fiyewu Ala k'o kɛ kira Mamadu Mustafa kama sɔli ala rasulillah. Ok, alhamdulillah yani an ka kuma daminɛ an bɛ fɔlɔ ka Ala de fo ka barikada ka sɔli kira kan ka tila ka an karamɔgɔ fo Seydi Usman Madani Haidara ale ka ŋaniya ɲumanya ani a ka waliden kanu o de y'a to anw ye nin kɛnɛ in sigi siga t'a la n'i kɛra mɔgɔw ka hɛrɛ fɛ Ala bɛ mɔgɔw bila minnu bɛ k'i fana ka hɛrɛ fɛ an y'a ye diɲɛlatigɛ bɛ yɔrɔ min na bi a tɛ taga ni réseau tɛ bɛɛ kɛlen don ka groupe sigi karamɔgɔ ka denbaya tɔgɔ la u b'u profiter ka fɛn bɛɛ kɛ ni u tɔgɔw ye donc an nana hakilila ta ka se k'a ye ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka ye hukumu kelen kɔnɔ ka se ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni parti pris ye n'a fɔra mɔgɔ dɔw kana fɛn dɔ kɛ ko nin ye Sherifu ka mɔgɔ ye dɔw kana ko nin ye Iba ka mɔgɔ nin ye Badara ka mɔgɔ ye donc kow bɛna caya pour ne pas que ka se ka o bali donc an nana ka fara ɲɔgɔn kan nin hakilila in ta anniversaire nin ye atako sabanan de ye an fɛ bon san o san dɔ de bɛ fara a bonya ni a makama kan dakurunya surunyala dɔrɔn o ye Seydi Usman Madani Haidara yɛrɛ ka ŋaniya ɲumanya a n'a ka waliden kanu de vraiment an nisɔn ka di an fari fununen don an bɛ dugawu kɛ bani n'a bɔnnaw ye u ye nin min initié ka nin kɛ vraiment u ye koba de kɛ nin ye mɔgɔ min mana sherifiw kanu k'u kanu yira k'a bange i y'o kɛ Ala de kama o la an b'u fo k'a ɲini Ala fɛ u ye nin baaraba min kɛ Ala k'a sara k'u ye arijinɛ ye anniversaire ye Ala barikada de ye anniversaire ye Ala barikada de ye jango an filɛ minnu ka anniversaire kɛnɛ kan Ala k'an ka barikada olu ka anniversaire la ka daminɛ an karamɔgɔ la Mohamed Madani Haidara Ala ka hinɛ na bi yɛrɛ de bɛ bɛn ale ka anniversaire ma le 30 septembre o la u ye sirifiden bɛɛ karamɔgɔden bɛɛ ka o bɛɛ ka don de ta ka bɛn ni Mohamed Madani ka don ye o la vraiment o ye nisɔndiya ko ye dan tɛ nisɔndiya min na an bɛ Ala de fo ka barikada ka ɲini Ala fɛ san caman Ala k'o yira an na hɛrɛ la. Alhamdulillah bi nin waati la an nisɔndiyalen don ni an ka sigi nin kɛnɛ kan Seydi Sherifu Usman Madani Haidara ale ka denbaya u ka kanu yirali n'o ye kanubaw ye an b'aw fɛ ye Ala kama an filɛ o hukumu dɔ de kɔnɔ caman yirala nin ye dɔ de ye ŋaniya yirala hali bi an se ye mun ye mais minnu bɛ kɛ kɛnɛ kan o tɛ minnu bɛ dusukun na o de don sarakɛba ye diɲɛ hɛrɛ lahara hɛrɛ yarabi Ala k'o di an ma diɲɛ kɔrɔta a wasa yarabi Ala k'o nɔgɔya an ye Ala k'o k'a ka alaya kama san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na hɛrɛ la nisɔndiya kɛra karamɔgɔ ka denbaya ka bangeli de la bi kana dugawu kɛ karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ ye karamɔgɔ ka denbaya fana bɛ dugawu kɛ a bɛɛ ye sijan caman kɛnɛya ni wasala yarabi Ala k'o di Ala k'o k'a ka alaya kama ni Ala kira hɔrɔma ye sallallahu Muhammadin wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala ma hinɛna fa la Mohamed El Madani Haidara a ka anniversaire cadre kɔnɔna na ni o ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ ye centre min tɔgɔ dalen don a la kalanyɔrɔ Centre d'études et de formation Mohamed El Madani Haidara a cakɛyɔrɔ u ye baara caman boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranɛ kalanw kɛra ka diplôme diw kɛ ka lajalifɛnw fana di den sɔrɔlen kuraw ma minnu ni olu bangera centre de santé Sherifla ani cabinet médical Jarala kɔnɔna na Kolotunw Jabate ani Baba Keita Sherifla TV Jabaraniso tɔgɔ la olu yera kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw filɛ. Baaradege kalanso min bɛ n'an ko a ma Centre d'études et de formation Mohamed El Madani Haidara n'a centre tɔgɔ dalen bɛ an fa an'an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara denkɛ kɔrɔba la min fatura k'a to san 27 la k'u ka bangeli don la ɲɛnamaya ni centre kofɔlen in fɛ o de kadara kɔnɔna na maa minnu y'u ka dɔnniyaw kanguruya alikuranɛ sanumaba kalanni na ani fini kalancogo ɲuman la fo ka taa se an ka subahana mansinuw
olu kalani ma n'an ko a ma ko informatique olu de y'u ka ni diplôme nunu sɔrɔ ka kɛɲɛ ni don kofɔlen ye. An karamɔgɔ ne ye Mohamed Madani ala ka hinɛ la ale ka bangeli sankunbɛ an b'o de la centre Mohamed Madani Haidara a ka fatoli sankunbɛ an bɛ ɲɛnajɛ k'o la wa bangeli fana sankunbɛ ɲɛnajɛ fana bɛ k'o la an b'o kɛnɛ dɔ kan a tila ka fara kan tuguni an ka centre la dɔw ye kalan dɔw kɛ o diplôme fana di fana farala bita kan n'o de informatique ani a to kuranna kalan o diplôme ani métier n'o ye couture diplôme fana o dili fana an b'o kɛnɛ fana kan bi min ye kuranna diplôme sɔrɔ olu bɛ taa mɔgɔ 10 ko la bon métier fana n'o ye kalali min métier olu fana a bɛ taa mɔgɔ 20 ko la donc o ka ca kosɛbɛ awɔ baara bolodalen don n'o de ye remise dɔ dɔn n'o de ka da waleɲuman dɔn kɛ n'o de ka cadeau kɛ mɔgɔ ye bon dɔgɔtɔrɔso fila de b'an bolo n'o de ye centre Chérifila dɔgɔtɔrɔso ani Bulo ka dɔgɔtɔrɔso donc ko muso minnu y'u yɛrɛ sɔrɔ bi ka bɛn bidon ɲɔgɔnna ma an kɛlen don ka musow ka denmisɛnnin minɛnw n'o de ye denladon minɛnw olu dɔw labɛnnen don an bɛna taa di olu ma n'Ala sɔnna ma o de ye k'a fɔ u ye kalan min sɔrɔ yan informatique sira kan walima kuranna sira kan walima métier yɛrɛ sira kan o kana kɛ dɔnni jalan ye ten o k'a labaara. Ne ye formation kɛ kalali de kan ne nisɔndiyalen don kojugu parce que la a ye ne bɔ sokɔnɔ sigili la a ma ne kɛ faden sago ye ne bɛ na yan nɔ ne bɛ baara kɛ ne b'a ɲɛdɔn fɛ folikan min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin u ma o ye ne nisɔndiyalen don kojugu olu de kɛra sababu ye k'anw bɔ dɔɔni kalama dɔɔni min ni anw tɔɲɔgɔn caman bɛ minnu t'a kalama n bɛ dugawu ɲɛsin fancinin ma parce que fancinin de kun ka miiriya ye nin caman ye Adam Basori fana nana ka n'o tɔ sinsin fancinin kun kan ka a caman min kɛ ale ma se k'a kɛ si dɔgɔya y'a sɔrɔ Adam Basori nana o fɛn kɛ. Nin don kɛrɛnkɛrɛnlen centre Mohamed Almadani maaw bolo u y'a laɲini den minnu bangera ka kɛɲɛ ni nin don kɛrɛnkɛrɛnlen ye cabinet médical Jarala la n'ale ye kɛnɛya dɔgɔtɔrɔso ye fo ka taa se centre de santé Chérifila ma ni ka t'o denkuraniw masan laja ni denko minɛnw ani fɛn caman wɛrɛw ye ni kɛnɛyaso kofɔlen ninnu u ma ɲɛmaw ye waleɲuman dɔ folikan kɛ. A ka bangeli nisɔndiya hukumu kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ t'i balo la dari mɔgɔ minnu kɔni sera k'a kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ Ala k'u sara et puis ka tila ka na fɛn di mɔgɔ minnu jiginna k'a d'u ma k'a fɔ k'a kɛ u ka denw ka koliminɛnw ye an b'u fo la kosɛbɛ fana an bɛ dugawu de kɛ Ala ka n'u dɛmɛ Ala ka an ka jurumuw yafa la an tɛ sɛgɛn sherifuw kɔni foli la u ka cɛsiri min bɛ diinɛ in lawali la ni u bɛ dɛmɛ min kɛ ka se dɛsɛbaatɔw ma. An bɛ foli di centre El Madani mɔgɔw ma san sɔrɔ bɛ nin organiser ɲinata Ala ye muso minnu jiginna an fɛ yan donc Ala y'olu garisɛgɛ don a la bi muso 4 ɲɔgɔn olu y'a sɔrɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nisɔndiyalenba don ka sababu kɛ a diyara n ye a bɛnna ma an bɛɛ b'a dɔn jamana in a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ donc a bɛna belebele ta ka bɔ denba ninnu ka musakaw la n'Ala ka jɛ ye kumakuncɛ min bɛ n bolo an bɛ foli lase famille Chérifila ma an karamɔgɔ n'o ye Ased Chérif Usmane Madani Haidara a n'an ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye nin hakilina fɔlɔ bɔra olu de la olu de y'an bila nin sira kan donc an bɛ foli lase u ma ka foli di Ansar bɛɛ lajɛlen ma. Hakilina jigin an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kɛnɛ sanumanba in y'an ka bonyana ni waleɲuman dɔ jɔnjɔn dɔ dili ye Adam El Basori Traoré ma n'ale ye nin centre kofɔlen tigi ye a ka wuli ka jɔ la su ani tile ha ka ja centre in a bɛ se ka taa bolo ɲuman kan cogoya min na ni attestation ninnu dili ni kalanden kofɔlen ninnu ma fo ka taa se muso minnu jiginna ni ka bɛn nin don kɛrɛnkɛrɛnlen ma olu ka lajɛlifɛnw dili cabinet médical Jarala la ani centre de santé Chérifila la fo ka taa se bɔɲɛ dɔ ma min boloda la centre Mohamed Almadani Haidara o ma ɲɛmaw o n'u ka kalandenw minnu wulila ka taa Chérifila duba la ni ka taa waleɲuman dɔn folikan kɛ ani dɔw do ka ɲɛsin Mohamed Almadani Haidara ma ni bɛɛ ko a ma ko fancinin a n'an ka silamɛsu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bi yama Ala ka saya k'a ma lafiya ye ni k'a yɛrɛ ɲa san'an t'a don cɛ. Amin ya rabi korotumu jabati Ala k'u dugawu minɛ olu fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Samahira Sanogo bɛna bi ta walawala. Niger jamana ma ɲɛma General d'armée Abdurahmani Tiani a ye bonyaya kɛ ka na Mali jamana kɔnɔna na teriya sira ani baarakɛɲɔgɔnya hakilinaw kɔnɔna na a selen Bamako faaba kɔnɔ a bisimilala Mali jamana fanfɛla fanga ma ɲɛma General d'armée Assimi Goïta fɛ
hakilina fanbaw b'o la fɛn min ka o bɛ tali kɛ lakana bunakun ani yɛrɛmahɔrɔnya sabatili o min baara fanba dɔ bɛ kɛ ka sanga ni lakana sabatili ye f'a ka ja ka sɔrɔ bosoli ye k'o don bɛrɛ la walasa cɛncɛn ka jamana sabaw faratɔ ɲɔgɔn ka jɛkulu kɔnɔ Alliance des États du Sahel basigi ni kunkɔrɔta ka se ka sɔrɔ a jamana kɔnɔdenw fɛ o min yɛrɛ ni o AES ma ɲɛmaya ta mɛ ka di Mali jamana faraɲɛrɛfan ma ɲɛma ma bi Général d'armée Assimi Goïta ka ladɔnniya k'a fɔ Nigeri jamana masakɛkuntigi yele Mali jamana kɔnɔ ka sanga ni taama in ye a bɛ a yira k'a fɔ baarakɛɲɔgɔnya ani bɛn fo ka se teriya siraw ma olu de bɛ Mali ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ maa bɛ se ka fɔ jamana filaw minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka sanga ni dali masa yɛrɛ ka dali ye baw dancɛw bɛ ani o ni ɲɔgɔn cɛ wa jamana filaw do minnu mara bi a ta mɛ ka kalifa wolomasiri tabaw la ni bɛ ye a ka taama siɲɛ filanan ye ka ɲɛsin Mali jamana ma kumana min na Nigeri jamana masakɛkuntigi a bɔra Nigerikaw fɛ ka na Mali kɔnɔ ka bɛn ni Novembre tile 23 sanba 2023 tɛmɛnen ye o kɛra a ka fangaw tale waati o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ de Burkina Faso Mali ani Nigeri olu bɔra Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO kɔnɔna na ka sanga ni kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen ye min bɛ o jamana sabaw jɛ Alliance des États du Sahel. Ni bɛ kɛ a su 4nan ye Maroc jamana kɔnɔna na ni a dugubaw caman minɛna ka masiri ni nisɔngoya taamaw ye minnu ni lakana tigilamɔgɔw bɛ laban ka masaraka sɔ kɛ ta la ma hakili juru cɛnnen caman ye sɔmi sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ni baara ninnu lasuli bɔla fɛn min na o de ye kulu dɔ ka wele dalen ye bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ yɛlɛmaw ka nati kɛnɛya bona kun ka fɔ ka se kalanko sabatili ma Maroc jamana kɔnɔna na o kɛ min kɛ maa caman kɔni labanna ka minɛ jamana marabaw bolo ni ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ olu sigi mɛ sigi ka fɔ bona kun kan tarata don wuladayanfanw fɛ fɔɲɔgɔnkɔw labanna ka mɔnɔbɔ kokura Maroc jamana dugubaw caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma Enzegan ani Ayed Emiratikaw fɛ fo ka se Beni Melal ani Udusida ma jataraw b'a la ka jirali kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ka sanga ni maaw bɔlen ye ka coci fan bɛɛ lajɛlen fɛ kuma dɔ la o bɛ ye masirala minnu bɛ se ka kɛ sababu o kana se ka bugunatigɛ ka sanga ni o ɲɛdaw bumuni ye ni o b'a la ka boli kɛ gabakuru la ka ta ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ma tasuma bɛ bila yɔrɔ dɔw la k'olu mana fo ka se tiɲɛni kɛwalew caman ma minnu b'a la ka kɛ o fɛ ka sanga ni o ka nisɔngoya taama in ye. Gabon jamana kɔnɔna na Gabon jamana kuntigi Brice Clotaire Oligui Nguema ale ka fanga ɲinitɔn ye saraba cɛ ka sanga ni wasade kalafiliw takofɔlɔ baaraw ye o min bɛ ye wasakɛ kalafili kunfɔlɔ ye depuis kafo jaso baaraw kɛra ka bɛn ni san 2023 ye o min kɛra sababu ka dansigi bɔngɔlɔkaw ka denbaya ka mara la ka sanga ni jaabi kunfɔlɔw ye min dira jamana minisiriso fɛ ni a ka kɔɲɔw bɛ taa ka ɲɛsin kalafiliw labɛnni ma Union démocratique des bâtisseurs cɔrɔɲɔgɔnna o de ye UDB ye a to tigɛla ka bɛn ni juillet kalo tɛmɛnen ye Brice Clotaire Oligui Nguema fɛ ko olu ye saraba cɛ ka sanga ni sigiyɔrɔ 55 sɔrɔli ye o fɛ 145 cɛla wasabilenw kɔnɔna na ko da ɲɔgɔnmaw sira fɛ Parti démocratique gabonais o min ni Gabon jamana maramasa kɔrɔ Ali Bongo Ondimba o kun ye ale ka fanga ɲinitɔn ye olu ta kɛra 3 dɔrɔn ye tako filanan baara bolo daminɛ ka bɛn octobre tile 11 sanba 2025 natɔ kalafili tayɔrɔ 77 kɔnɔna na ni ye jamana masakɛkuntigi Brice Clotaire Oligui Nguema ale ni fanga ɲinitɔn Parti démocratique gabonais u bɛ ɲɔgɔn sama na kosɛbɛ maa bɛ se k'a fɔ kalafili minnu kɔni filɛ ka labɛn para ɲɛba do ka sanga ni jamana ferekese o lawaleyali le baw Gabon jamana a b'a la ka mara ferekese kura de fɛ min jɛlatigɛla jamana kɔnɔdenw fɛ ka bɛn ni san 2024 ye o min yɛrɛ ni a kɛmɛ ka ba don jamanakuntigi ale ka marali hukumu kɔnɔna na wa ka dan sigi wasabulu olu ka baara kɛtaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka yira k'a fɔ se tɛ olu ye bilen k'a fɔ o na gouvernement ko o dafiri.
Madagascar kaw fe nusongoya ye a sababu jamana kɔnɔdenw caman bɔra ka coci ka bɛn ni ntɛnɛ don wuladayanfanw ye ka sanga ni jamana gouvernement dafrili ye jamana kuntigi Andry Rajoelina fɛ o min ni a bɛ nɔfɛ tugu fɔɲɔgɔnko caman na politiki ko buna kun kan fɔ ka se dugujɛgɛ 20 ma y'a kɛcogoya mɔ Madagascar jamana kuntigi Rajoelina a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin denbayatigiw mɔ minnu ka maaw kasara ye o sɔrɔ ni ka laban ka jɔngala fɔ k'a yira k'a fɔ jɔngo ala jamana maracogo majɛn caman bɛ a la o bɛɛ kelen de kɔfɛ a labanna ka jamana gouvernement ko o fili koloci nga a bɛ n'a fɔ hali bi jamana kɔnɔdenw ka ɲinifɛn tɛ o ye dɛ baw o ma se ka kɛ sababu ka o dusu da ka sanga ni o bɔlen ye ka co ciko kura k'a yira k'a fɔ jamana kuntigi yɛrɛ a ɲinimɛ de fɛ a ka bɔ jamana marali kunna ni ka walan sɛmɛ o de siratigɛ la kamileni ndɔ ka sanga ni nusɔngoya in taama ye ale ye a yira k'a fɔ ko Madagascar jamana den fanba de kɔni bɛ bi olu dusukun tɔɔrɔ bɛ jamana masakɛ kɔrɔ k'a yira k'a fɔ gouvernement cili o de bɛ olu dusu da ko ayi ko o t'a bɔ olu fɛlɛ ye min ye bi Madagascar jamana kuntigi yɛrɛ de ka walan sɛmɛ baw ale de b'a la ka mara kɛ gouvernement tɛ ka mara kɛ a ka taa walasa kow ka na a cogoya la nin kɛra olu ka kɔrɔfɔw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi Madagascar jamana ka den caman kɔni b'a la k'a yira k'a fɔ kumaw caman de b'a la k'a fɔ jamana marabaaw fɛ minnu t'a la ka bɔ a sira fɛ ko wa olu tɛna sigi bilen ka o lɛdofu caman lagɛ ten ɲinifɛn ye kelen de ye Madagascar jamana kuntigi a ka bɔ jamana marali kunna ko baw siranya tɛ olu fansi la bilen hali ni o bɛna olu bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa ni o ye kogoba naani ani ɲɔgɔn cɛ ko o kɔni tɛna sigi k'o da k'o bɔ m'o ye ko kura. O de bɛ dansigikɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kabini ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ so fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛɛ diɲɛ waati yɛrɛ ni ala y'an si jɔ k'u kɔnɔ.